Joliba jabarani filɛbaw arajo joliba lamɛnbagaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi ye ntɛnɛn ye nobanburu kalo ye tile 25 sɔrɔ san kalo 11 don limanaw k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min y'aw ka jɛmukan ye n'o ye kunnafoni sɛbɛnw lakaleli ye waati selen filɛ an fɛ yan laadala jɛmukan don min bɛ sigi k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la limanaw an gɛrɛjɛgɛ donna kunnafoni gafe minnu na an b'olu de lakale aw ye bamanankan na a ka se ka faamuya sɔrɔ o kumana mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an b'i bɛɛ fo min y'an ka tungamankew ye an tɛ ɲinɛ o kɔ an b'a fo bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Congo Brazzaville an b'u fo ka taa se Gabonkaw ma n yɛrɛ terikɛ bɛ yen n'o ye Labi ye u b'an ka jɛmukanw la kuma bɛɛ o kumana an ka foli b'u ye k'u to u sigiyɔrɔw la tunganakɛ bɛɛ lajɛlen mali kɔ kan an b'a fɔ ko ala ka tunga diya an balimaw bi ye ntɛnɛn ye dɔgɔkun daminɛ don an bɛ dugawu de kɛ dɔgɔkun hɛrɛ an'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma nin y'an sigilen a ka jɛmukan kɛnɛ kan min ye kunnafoni gafew ye olu bɔra awa minnu b'an bolo kɔrɔ yan n'an gɛrɛjɛgɛ donna minnu na u bɛ tali kɛ les échos welewele ale bɛ yan min ye l'indépendant ye ale bɛ yan info matin fana bɛ yan ka taa se le soir de Bamako min ye le témoin ale bɛ yan ka taa se nouvelle horizon ma limanaw waati min dira an ma an bɛna lajɛ ka ni fasiridi sɛbɛn ninnu lakale o kɔnɔna la bamanankan na a bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na kuma na an b'a fɔ in na aw bisimila limanaw gafe minnu bɛ yan n'an ma ɲɛ k'a fɔ gafew kumana awa gafe si tɛ bi min ma kuma min ye anw ka nin téléso min n'an bɛ ka kuma la nin ye n'o ye Joliba TV ye limanaw Joliba TV News a jarala k'a fɔ ale datugulen ko kuma o bɛ sen na n'an ma ɲɛ k'a fɔ ko kunnafoni sɛbɛnw olu da donna a la limanaw a diyagoyalen b'an fana kan an k'an da don a la a kana kɛ an yɛrɛ kungo kuma o bɛ an yɛrɛ da nka ni gafew ye a kuma fɔ an fana bɛ a lakale limanaw o de la kunnafoni sɛbɛn saba bɛ yan a bɛɛ lajɛlen de bɛ ka kuma hali n'a sɔrɔla tɔw bɛɛ lajɛlen kuman'a kan nin kunnafoni sɛbɛn saba in an n'a lajɛ olu kɔnɔ kuma min fɔra Joliba ka datuguliko ka haute autorité de la communication ale fɛ k'a daminɛ min ye les échos welewele limanaw écho y'a jira k'a fɔ ale ka bi bɔli la awa a ko nin ko in kɔni bɛna ɲini ka na kɛ awa bafa ni kilicɛ yɛrɛ sabu ko min ye awa Joliba TV News dɔrɔn tɛ nin ye mali kunnafoni siraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnyɛrɛye kunnafoni siraw nin ye olu de awa fagatɔ ye mali kɔnɔ tan dɔ haki fɛ eko de ye nin kuma fɔ limanaw nin kuma ayiwa a sababu bɛ ta yɔrɔ min na n'i y'a lajɛ haute autorité de la communication ni bɛɛ b'a dɔn haki la ko ale y'a ɲini ko ka Joliba ka ayiwa baarakɛ sɛbɛn n'o ye a ka licence de diffusion ye ko k'o minɛ a la limanaw kuma in fɔra min ye awa kunnafonidilaw ka soba n'o ye maison de la presse ani kunnafoni jɛkulu fɛn fɛn bɛ mali la yan olu ma sɔn fiyewu k'u sigi k'u tɛgɛ da u sen kan nin ko in na min y'a kɔn o y'a kɔn min fana ye awa ladilikan di o ye ladilikan di ladilikan ninnu walima kɔni ninnu a bɛɛ lajɛlen kɛra awa kɔni yɛrɛ damandan yɛrɛ ye sabu ko nin bɛna fɔ min ye haute autorité de la communication a fɔra ko ka kanabila kɛ ko ka kuma di min ye kunnafonidilaw ye awa si kana fisaya si ye bɛɛ ka kunnafoni di a cogoya la n'o ye pluralisme médiatique ye ani kunnafonidilaw ka to awa jamana kɔnɔ min ye kanabila ye o ka se k'o kɛ awa lafiya kɔnɔna la ko nka min ye haute autorité de la communication ka nin hakilila min filɛ ko ka Joliba TV News ka sɛbɛn minɛ a la n'o y'a ka baarakɛ sɛbɛn ye awa ko nin kɛra i b'a fɔ ko damatɛmɛ nin juguyara kosɛbɛ ko nin bɛna fɔ cakɛda in n'o ye haute autorité de la communication awa a bɛ taa laban min na limanaw o ye mali kunnafoni siraw kɛnyɛrɛyew ka olu bɛɛ lajɛlen de faga nin cogoya la n'i y'a lajɛ min ye haute autorité de la communication haki ale ka awa ni kunnafoni di dugusajɛ yɛrɛ min ye kunnafonidilaw ka soba ye n'o ye maison de la presse ye ale kɔni ye jɛrɛ balalen de kɛ sabu a ye wele bila n'i y'a lajɛ kunnafonidilaw ka jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen k'olu wele k'u ka na u ka sigi joona sabu nin ko in ni sigi tɛ bɛn o kɛra sibiri nowanburu kalo tile 23 san 2024 limanaw o sigi min kɛra ni awa communiqué kɛra o la o communiqué mun de bɔra o kɔnɔ limanaw ko maison de la presse ko ayiwa a jɔrɔlen bɛ ka sababu kɛ ni Joliba TV News ka sɛbɛn minɛna la nin cogoya in na limanaw n'a ma na ni basigibaliya ye a ti na ni awa basigi ye dɛ maison de la presse de ye nin kuma fɔ a ko a jɔrɔlen bɛ o ko la wa fana ko a na kɛ sababu yɛrɛ ye kunnafonidila minnu bɛ mali kɔnɔ yan k'u jatigɛ
k'u bila ayiwa sira ka sira min n'o ye hali u kan ka kunnafoni min di a ɲɛ 12 ma i b'a sɔrɔ u bɛ siran n'i y'a lajɛ limanaw ko haute autorité de la communication yɔrɔ bɛɛ la min ye ayiwa maison de la presse a ye ciden dɔw fara ɲɔgɔn kan n'o ye commission ad hoc ye ko ayiwa aw ka wuli joona aw ka taa kuma haute autorité de la communication haki fɛ limanaw n'i y'a lajɛ ayiwa o min filɛ nin ye olu de wulila olu bɛna taa kuma haki fɛ n'i y'a lajɛ ko haute autorité de la communication a k'a lajɛ a ye hakilila min ta nin ye a ka segin kɔ segin kɔ in tɛna kɛ k'a fɔ ko fanga t'a la dɛ nka segin kɔ in ye de k'a fɔ ayiwa hakilila min taara nin ye hakilila in bɛna sɔn ka girinya kosɛbɛ maison de la presse dun ko n'o kɛra o bɛ n'a fɔ bamananw ko ten n'i ye duga ye maa su kunna i b'a fɔ de duga wuli ka bɔ an su kunna nka ni bɛɛ y'i sigi k'i bolo da i sen kan ka maa kelen to yen ni bɛɛ tora i gɛnfɛn bolo dɔ ta bɛ ku i la limanaw o de la maison de la presse ma da o ma a ko jalaki yɛrɛ bɛ jɛmukan min nɔfɛ n'a fɔra ko kuma fɔra o kɔnɔna la k'o ma bɛn maison de la presse ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ haki na deli sabu maaw de sugandira ko ka taa haki nɔfɛ ko k'a deli a ka sɔn a ka segin kɔ ko n'a ma sɔn min ye kuma min fɔra joliba jabaranin sanfɛ jɛmukan in kɔnɔna la ko ayiwa o jɛmukan in walima kuma min fɔra n'a ma diya haki ye k'o kuma in na ta limanaw ka jɛmukan in cari radio sow ni télé sow minnu bɛ mali kɔnɔ bɛɛ n'a da turuturu ɲɔgɔn na ka taa wa ko kuma in a na fɔ nin cogoya la yɔrɔ hakilila jiginna limanaw n'i y'a lajɛ novembre kalo tile 10 tɛmɛnen in na conseil supérieur de la communication n'o ye burukinakaw ka ayiwa min fana b'u ka kunnafoni ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ o ni yan haki de bɛɛ lajɛlen bɛ kelen na ko olu de ko kuma min fɔra joliba jabaranin sanfɛ k'u b'a fɔ haki ye ko u ma jɛn ni a ye sabu k'a bɛna fɔ maa min ye kuma in fɔ n'o ye isa kawuji min ye n'ale de tun welelen bɛ jɛmukan in kɛnɛ kan ni maa wɛrɛw ko nka isa kawuji min ta kɛra k'a ye dɔgɔyalima kɛ ka ɲɛsin u ka faamaw ma walima k'a ye burukina faso jamana dɔgɔya limanaw k'a ko maa dɔw yɔrɔ burukina a fɔra ko maa dɔw kun de sɔmi kɛr'u la k'u tun bɛ fɛ ka fanga dafiri baaraw kɛ ko wari dira u ma isa kawuji min de ko k'o kuma tɛ tiɲɛ ye k'o kɔni ye nkalonw de fara-faralen ɲɔgɔn kan n'o ye montage ye n'i y'a lajɛ novembre kalo tile 10 tɛmɛnen commission des médias éthique ani haute autorité de la communication u ye wele bila min ye joliba ɲɛmɔgɔw ma ani kunnafonidila min n'a fɔra u ka jɛmukan kɛnɛ kan k'u wele ka t'u ɲininka u dalakan na limanaw o de kɔfɛ haki ko k'ale na joliba ka sɛbɛn minɛ a la n'o ye licence ye limanaw an b'o de dabolo ka bi hakilila jiginna nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye yɔrɔ haute autorité de la communication san 2022 a bɛna fɔ Benzema o fana kɛra o novembre kalo kelen na san 2022 limanaw haki y'a ɲini ka joliba ka jabaranin ka baaraw sonsoro limanaw o yɛrɛ la deliliw ni kumaw kɛra kalo 3 de kun dira n k'a fɔ kalo 2 de kun dira nka u tilala k'a bila ka na ayiwa kalo 1 na limanaw an b'o de dabolo ka bi min ye wele bilala joliba ɲɛmɔgɔ ani kunnafonidila Mohamed Ater Alidu k'u ka taa ayiwa haki fɛ yen u ka taa ɲɛfɔli kɛ a na kɛ o de tɛmɛnen kɔfɛ min ye haki a filɛ nin ye ka nin hakilila ninnu ta haute autorité de la communication nka limanaw a ka nin hakilila in tali a bɛ n'a fɔ a bɛ ɲini kana dangari de kɛ kunnafonidila bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ye a ko hukumu kɔnɔ ka se ka kunnafoni in dafa l'indépendant limanaw ni kunnafonidilaw ko nin ma diya u ye maaw fana sɔrɔla politikimɔgɔw la hali minnu yɛrɛ tɛ politikimɔgɔw minnu ko n'a ye nin kɛ an na dangari kɛ mali bɛɛ y'a la dɛ n'o ye démocratie ye Musa Mara y'o fɔlɔ ye a ko a ka dɛmɛ bɛ joliba TV News yɔrɔ a ko a ye nin kunnafoni mɛn ni nisɔngoya ye k'a fɔ haute autorité de la communication k'u bɛ fɛ ka joliba TV News ka sɛbɛn minɛ na k'a ka dɛmɛ bɛ joliba yɔrɔ ale kɔni bɛ wele de bila jamana faamaw ma u k'a lajɛ u ka kanabila n'o ye liberté d'expression ye u k'o lakana ani jamana yɛrɛ mɔgɔw bɛ basigi min na u ka taa ni o sira ye ani politique ko nasira la walasa jamana ka se ka basigi badabada limanaw Useni Amiyo Gindo ale fana ye politique tɔn ɲɛmaa ye n'o ye plateforme Espérance Nouvelle Jigiya Kura ale fana ko a ye kuma in mɛn k'a fɔ de joliba ka sɛbɛn bɛna minɛ a la k'ale kɔni ko nin tɛ maa bɛ se ka tiɲɛ da min kan walima ko nin bɛna fɔ ka baara bali baara min ni sariya ma a yamaruya limanaw Useni Amiyo Gindo n'o ye Nouvelle Jigiya Kura ɲɛmɔgɔ ye a ko haute autorité de la communication na ka nin hakilila min filɛ ko ale kɔni ma kun y'a la ko u ka lajɛ min ye démocratie fanga ye o min bɛ Mali kɔnɔ n'o de bɛ kuma di maliden bɛɛ lajɛlen ma
kunnafonidilaw yɛrɛ y'o jɔyɔrɔ fanba ye ko a kana kɛ bafa ni kilicɛ ye u ka joliba mangoto i mana k'u bɛ min fɔ k'a bɛ min fɔ jamana faamaw ye ko ni nin kɛra i mana ko nin ye cikan ye cikan gɛlɛn min na a dabaliban do fana ka ɲɛsin a bɛ fɔ min ma kanabila kunnafonidilaw ka to u ka baara la min ye madame Tall fana ye ale ko gouvernement kura min sigira nin ye ayiwa ko gouvernement kura in nin ye baara dɔ fana y'a bolo dɛ gouvernement kura na kan n'a fɔra ko kibaruya bɔra k'u ka kunnafonidiso dɔ datugu n'o ye Joliba TV News ye min ye madame Tall ye a ko ale dɔgɔkɛ n'o ye Lidu ye ayiwa ko kunnafonidi baara jamanaw sariyaw de b'a la ko a ka dɛmɛ b'a yɔrɔ sabu ko sariya minnu filɛ n'o ye article 14 15 Mali constitution kɔnɔ o de b'a fɔ ko kanabila n'o ye liberté d'expression ye ayiwa ko ka baara kɛ n'a fɔra ko 26 mars 1991 jamanaw joli de bɔnna ko ka kanabila kɛ jamanadenw ka to yen k'u hakilila fɔ bonya ni karama kɔnɔ ko n'a fɔra o sariyaw se bɛna tereke olu ka bi ko n'i ye haki yɛrɛ lajɛ k'a ka baara fɔlɔ yɔrɔ ordonnance 21 janvier 2014 ko de ye kunnafonidila yɛrɛ ka se ka lakana kunnafoni baara o ka se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ madame Tall ko o ye haki yɛrɛ ka baara de ka ko nka a man ka kɛ ka tugu ka kɛ i b'a fɔ ko a damana gendarme kunnafonidilaw nɔfɛ n'i ye nin kɛ na bere da i kun madame Tall ko ale kɔni ka jate la Mali sariya de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ko baara ka kɛ ni sariya ye a dɔ bɛ dɔ la maaw ka hɛrɛ b'o de la jamanaw maaw ka hakilila la min ye info matin ye n'i y'a lajɛ ko min ye baba Dakono ko hakilila ko a bɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw de dɛmɛ nin cogoya la wa ale yɛrɛ ɲininka o la ko haki k'a lajɛ a ka jisuma kɛ a koliji la a ka lajɛ a ka sabali ko hakilila ko a bɛ ka dɛmɛ kɛ jamana faamaw ye ko ale kɔni ma da o la dɛ ko a bɛna fɔ min n'o tɛ kelen ye haki bɛ k'o de kɛ ko nka ko n'i y'a lajɛ ko n'i yan'a ka fɔ k'a bɛ ka jamana faamaw ka baara kɛ k'a bɛ ka gɛlɛya wɛrɛ de don u ka baara la ko a b'a ɲini jamana faamaw fɛ ko u mago tɛ ban Joliba la dɛ u mago bɛ se Joliba TV News ma wa a bɛ se k'u dɛmɛ u ka baara la sabu Joliba TV News jɔyɔrɔ ka bon n'i y'a lajɛ jamana in a mara la n'i y'a lajɛ ko hali kuma di maaw ma minnu bɛ ni kuma da t'u bolo ko Joliba jɔyɔrɔ bonyana o la kosɛbɛ ko nka k'a kɛ datuguli yɛrɛ ye ko a bɛ se ka kɛ amani ko bɛ se ka y'a la ko nka k'a fɔ de ka jabaranin yɛrɛ datugu ko a b'a ɲini jamana faamaw fɛ ko a kana taa o yɔrɔ la ko baba Dakono a ko nin ko in nin tɛ se ka to senna badabada a ko fenêtre min dayɛlɛlen filɛ nin jamana faamaw k'a lajɛ u ka baara kɛ n'o ye u ka mɔgɔw lamɛn u kana kɛ yɛrɛ dantɛmɛ wale sabu mɔgɔ min bɛ kuma f'i ye kuma bɛɛ maa ladilibaa bɛɛ ti nin ye dɛ minnu b'a f'i ɲɛna ko a kɛ tan caman bɛ yen u bɛ se ka e yɛrɛ bila fili la a ko jamana faamaw ka nin lajɛ u ka baara kɛ ni nin ye u k'a lajɛ jabarani so fɛn fɛn bɛ Mali la yan nɔ u k'a lajɛ ni ladilikan bɛ d'u ma u ka di nka k'a kɛ yɛrɛ kuma mana bɔ i da ka jabarani datugu o fana tɛ a la dɔ ye dɛ jamanaw maa min ye kunnafonidila ye min ye anw yɛrɛ ka kunnafoniko ɲɛmaa ye Mohamed Ater Alidu a fana kumana dɛ jamanaw info matin kɔnɔ yan a ko haki ko maa min bɛ haki kunna bi ko préfet don ko nka préfet dun ale tɛ dɔwɛrɛ kɛ o n'i y'a fɔ a ye k'a ka kɛ cogo min na a b'a kɛ ten de ko haki ɲɛmɔgɔ ko maa don préfet don wa ko a ye hakilila min ta nin ye ko a ye préfet baara de kɛ dɛ sabu a mana fɔ préfet ko nin kɛ o bɛna fɔ sɔrɔsiya de nin kɛ o y'o kɛlen ye ko nka ko hakilila min tatɔ filɛ y'a fɛ nin ye ka Joliba datugu ko hakilila in jama kisɛ kelen tɛ nin hakilila in kɔ haki ko o kumana ko a ka kunkɔrɔta bɛ min ko don min tɛ bi ye nin kuma na fɔ wa ko waati yɛrɛ de ye tiɲɛ yɛrɛ ye ko n'i y'a lajɛ ko min ye fɛn fɛn ye ɲɔgɔn sɔsɔlen nin ko in na don dɔ tiɲɛ o bɛna da kɛnɛ kan ko haki k'a dɔn k'a fɔ min ye kunnafonidilaw ye ko u man ka kɛ tamasiyɛn ye ka kunnafonidilaw ka baara gɛlɛya Mali la o tɔgɔ man ka ye u kɔ fiyewu tɔgɔ min kan ka ye haki kɔ o ye ko u bɛ ka kunnafonidilaw lafasa walima kunnafonidilaw k'u bila sira ɲuman kan a ko Joliba la yan ko fɛn min olu bɛ fɛn min fɛ lisansi n'o ye sɛbɛn ye sɛbɛn ka minɛ Joliba la o ka di u ye k'a fɔ u ka tugu haki ka hakililaw kɔ walima haki k'a fɔ a y'a kɛ tan ka don o da fɛ
Mohamed Ater Alidu ko kɔni o de tɛ se ka kɛ o tɛ kunnafonidila ka baara ye kunnafonidila tɛ se ka kɛ ni a fɔ i jɛngɛ yan k'a fɔ de sɛ bila kulukulu kɔnɔ o bɛ sɛ ma nka i jɛngɛ ye fɛ o bɛ sɛ yɛrɛ ma dɛ ko joli b'a la o kɔni k'a fɔ de tugu bɛ kɛ hakilaw kɔ n'a fɔra a y'a bila yen a bɛ bila yen ko kunnafonidi yɛrɛ n'i taara kunnafonidi kalansow la jamana min bɛ f'i ɲɛna k'a fɔ kunnafonidila i kana maa nɛni i kana maa buruja i kana jamana yɛrɛ basigibaliya don a kɔnɔ ko nka min kɛtɔ o de fɔtɔ min kɛra n'o fɔra limanaw kow fana man ka kɛ kunnafonidila ɲangiyɔrɔ ye Mohamed Ater Alidu ko n'o ye joliba ka kunnafoniko ɲɛmaa ye a ko baara in bɛ kɛ ni dɔɔni de ye dɛ baara in tɛ kɛ k'a fɔ maa dɔnna sara n'o hakilila fɔ walima min ka di jamana faamaw ye n'a tugu o kɔ ko haute autorité de la communication ayiwa maa min b'a ɲɛmaaya la bi ko a k'a dɔn k'a fɔ fɛn damadɔ bɛ yen kunnafonidi yɛrɛ kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ka taa kunnafoni ɲini k'a sɛgɛsɛgɛ k'a jɛlen di n'o ye reportage ye ani hakilila di n'o ye éditorial ye k'o tɛ fɛn faso kelen ye ni maa min ma se k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ko e man ka sigi haki yɛrɛ ɲɛmaaya la limanaw ko haki mago bɛ munna bi joona yɛrɛ limanaw k'o de ye ka a kɔnɔna ka a jɛya n'o tɛ ko Mali kunnafoniko fɛn bolodalen don u ye fɛn min n'o o man ɲi ko préfet tiɲɛ don a ye ordre min a fɔra ye k'a ka min kɛ a y'o kɛ ko nka ko nin ye ka baara ɲuman yɛrɛ k'o tɔnɔ min k'ale kɔni ye joliba ye limanaw joliba ko kibaruya la bi kunnafonidi siraw kumana nin kan an ye nin sɔrɔ Echo min ye Info Matin l'Indépendant olu bɛ ɲɔgɔn dafa ni kunnafoni na aw bonya b'a la. N'an bɔra ye limanaw fasirili sɛbɛn min n'an ko a ma ko Info Matin a kumana dɛ a ko min ye Mali politiki tɔnw cayalen Mali la yan nɔ ko Useni Amion Gindo dɔw k'a ma ko Pula a k'a filɛ ka tiɲɛ di Choguel ma ko maa min ye fasiri k'a tɔgɔ ko Sikuba ko yɔrɔ novembre kalo tile 16 tɛmɛnen na min ye san 2024 na n'i y'a lajɛ Choguel ale kɔni nana tasuma ɲaga sabu kuma minnu bɔra da premier ministre kɔrɔ n'a ko parti politique tɔnw cayara ko kabi furancɛla fanga sigira sen kan ko fɛn min yɛrɛ bɛ yen n'a fɔra k'o kana kɛ ni jamana faamaw yɛrɛ ye o ye k'u sigi o ko kɔrɔ ko a bɛ n'a fɔ tiɲɛ bɛ se ka segin Choguel ko k'ala Mayiga bi n'o ye premier ministre kɔrɔ ye Useni Amion Gindo a ko assise nationale de la refondation min sigira n'a fɔra ko ka dɔ bɔ politique tɔnw hakɛ la Mali kɔnɔna la yan nɔ o de ye jamanadenw ka hakilila ye walima nafolo kasali min bɛ ta k'a di politique tɔnw ma ko a tɛ se ka faamuya cogoya si la k'a fɔ ko o laɲini min kɛra min bɛ assise nationale de la refondation ale kɔnɔ k'a fɔ de ko san hakɛ Mali y'a ka bɛɛ y'a ta waati min na ka n'a bila bi la politique tɔn 280 de tun bɛ yen ko nka san fila laban in furancɛla fanga kɔnɔ politique tɔn min bilala sen kan ko a dagosi bonyana dɛ récépissé de taara ka di politique tɔnw ma a bɛ se politique tɔn 100 ɲɔgɔnna ma ko a ye baara kɛ k'o dun bɛ na ni faamuyabaliya ye ko Useni Amion Gindo n'o ye ministre kɔrɔ in ye a ko an bɛ don min na ko bi hali ale bɛ kuma na waati min na ko politique tɔn dɔ bilala sen kan walima ko o bɛ se ka faamu cogo di jamanadenw b'a fɔ u ka sigi la u ka laɲini kɔnɔ ko ka na politique tɔnw sigi sen kan ko o la i b'a sɔrɔ dɔw bɛ ka sɛbɛn bɛ ka ta ka di dɔw ma ko a ye baara kɛ ko nin kɔni ye nin ye fɛn de ye ko n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na nin ye ko parti politique dɔw yɛrɛ bɛ yen limanaw dɔw ye 2 ye dɔw ye 4 ye u y'olu tila k'a bɛɛ lajɛlen kɛ politique tɔn kelen ye an bɛ don min na ko bi limanaw nin kɔni kɛra Mali ka taabolo ye Choguel ko k'ala Mayiga da donna min na n'a ko k'a ma ɲɛ n'o yɛrɛ kɛra sababu ye Choguel dɛgɛ sisi bɔ kɛratɔ da ale sen bɔra premier ministre baara la limanaw Useni Amion Gindo de ko tiɲɛ bɛ se ka di Choguel ma bi sabu a ye nin kuma min fɔ ko tiɲɛ tɛ tɛmɛ nin kan sabu ni jamanadenw ko ka dɔ bɔ politique tɔnw hakɛ la ko k'u ka wari k'u ka dansigili k'a la n'a fɔra ko furancɛla fanga kelen in kɔnɔ politique tɔn minnu sigira nin ye ko wa dɔwɛrɛw tɛ dɛ limanaw olu de bɛ jamana faamaw ka hakilila fɔ wa olu de bɛ tɛgɛrɛ f'u ye ko an na kɛ politique tɔn ninnu sigikun wɛrɛ t'u la o de ye ka jamana ɲɛmɔgɔw kulokɔrɔ kuma duman fɔ Useni Amion Gindo de ye nin fɔ dɛ limanaw Sikuba ale ka fasiri don an y'a bɔ Info Matin kɔnɔ bi aw bonya b'a la.
n'an bɔra yen nɔ fasiliti sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'indépendant l'indépendant a kumana yɔrɔ n'i y'a lajɛ sanubɔ cakɛda dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'u ko a ma ko min ye société Resolute Mining awa ko a ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ u ka baarakɛla maa 2 kun minɛnen bɛ ko nka ko foyi t'u nin kun na u bilala u na bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ ka t'u ka jamanaw kɔnɔna la n'i y'a lajɛ hakililajiginna novembre kalo tile 9 tɛmɛnen in na awa dunanjigiso dɔ la yan ko pôle national économique et financier awa min ye Resolute Mining Terence Holohan awa ani maa wɛrɛw ko olu minɛna société in ka ɲɛfɔli la ko an bɛ don min na ko bi foyi t'u nin kun na a bɛ n'a fɔ ko bilali kɔni kɛra a na kɛ maa kofɔlen ninnu yɔrɔ malidenw tɛ u bɛɛ labɛnnen bɛ sisan ka t'u ka jamana kɔnɔna la yɔrɔ ninnu ni jamana cɛ jamana kelen bɛ danabaliya ye sabu ko Resolute Mining sanubɔ cakɛda min don n'o ye Australikaw ka nin cakɛda in ye jamana jarala k'a fɔ k'u tun bɛ fɛ ka fɛn de kɛ fɛn min bɛ yen ni sariya la u ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ bɛnkan min kɛra bɛnkan in u tun bɛ fɛ k'a bɔrɔtɔ bɛnkan in tɛ dɔwɛrɛ ye e bɛ sanubɔ la jamana min kɔnɔna la n'o jamana k'i ma ayiwa i bɛ nin sara an ye i bɛ nin sara l'impôt la nka k'a fɔ o baara tɛ ka kɛ a ɲɛ ma jamana sariyaw tigiw fana b'u jɔ u jɔyɔrɔ la an bɛ don min na ko bi ɲinini min kɛn bɛ nin cakɛda in fɛ jamana o ye sefa wari miliyari 100 ɲɔgɔn na k'o sara jamana ye a na kɛ wari in a bilala trésor public yɛrɛ la ka ban a na kɛ a bilala trésor public la ka ban maa minnu minɛna Resolute Mining ale cakɛda in na k'u bilala limanaw min ye Choguel Kokala Mayiga ka bɔli premier ministre la maaw hakili la ko Choguel bila kan a na taa ko wɛrɛ wuli nka ko Choguel a ye basigi kuma de b'a da n'i y'a lajɛ min ye M5 RFP FSD ani MPR n'o y'a yɛrɛ ka tɔn ye a y'u wele a bɔlen kɔ premier ministre la ka kuma u fɛ limanaw Choguel ka dalakan kɛra mun ye a ko ale bɔra premier ministre la k'o tɛna fɔ ko tiɲɛna dɛ ko fo maaw k'u jija de tɔn minnu filɛ n'o ye M5 RFP ni FSD ni MPR ye da donna min na o ye Alliance des États du Sahel AESCO a ko malidenw k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ yen bi n'o ka fisa n'an bɛɛ ye o ye n'i y'i kun don ko la limanaw ka tila k'a fɔ n t'a la o ye dalakan filaya ye AESCO Mali de ko a b'a la ko AESCO in bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ cogo o cogo a k'ale Choguel n'i y'a da ale yɛrɛ ma ale kɔni bɛ Mali ka bila la a bɛ farafinna ka bila la wa a b'a fɔ tɔn minnu b'a nɔfɛ nin ye tɔn ninnu k'u jija a kana kɛ bɔrɔtɔli ko ye AESCO bɛɛ k'a dɛmɛ a ka se ka sira sɔrɔ limanaw nin kɛra Choguel ka premier ministre dan sigilen a la a n'a nin tɔn saba u ye ɲɔgɔn ye maaw hakili la ko Choguel na taa kumaw fɔ min ye basigibaliya kumaw ye nka limanaw ko a bɛ basigi sira kan dɛ ala k'o kɛ ɲɛta ye l'indépendant limanaw an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw min ye fasilité sɛbɛn le soir de Bamako limanaw a kumana a ko min ye Koniba Sidibe yɔrɔ ale fana ye ministériya kɛ an ka jamana kɔnɔ yan a ye députéya fana kɛ Koniba Sidibe ko ko ni Mali maa minnu bɛ jɔyɔrɔbaw la walima jama ɲɛmɔgɔw n'olu tora taɲini la limanaw ja ka gɛlɛ jamana bɛ to sogokan kɔnɔ a tɛna bɔ a kɔnɔ dɛ n k'a fɔ ministre kɔrɔ min filɛ n'o ye Koniba Sidibe ye a ko maliden dɔw bɛ yen bi olu ka baaraw walima u ka taabolo ko a b'a ɲini u fɛ u ka lajɛ u ka segin kɔ u ka jɔyɔrɔ min dir'u ma u k'a kɛ fasoko ye a kana kɛ kuma bɛɛ u ka waleyaw la walima u ka kɛwalew la fɛn de bɛ taa ye u nɔfɛ limanaw min bɛ jamana yɛrɛ kuma suri kuma bɛɛ min ye ni politiki ɲɛmɔgɔ ye a ko n'i y'a lajɛ bi jalaki binnen bɛ jɔnni kan o ye Mali politiki mɔgɔw ye a ko ale ye politiki maa ye a ko a maloya b'a la bi a ka fɔ kuma bɛɛ ko politiki mɔgɔw ye nin kɛ walima politiki mɔgɔw sen yera nin na limanaw ko n'o ye MODEC ɲɛmɔgɔ ye a ka hakilila la a ka miirina la a ko a bɛ waati jan bɔ bi jɔyɔrɔbaw de bɛ politiki mɔgɔw bolo Mali la yan k'a ka fɔ k'olu sen bɛ jamana ɲagamin na walima jamana mana gɛlɛya sɔrɔ maa wɛrɛ tɔgɔ tɛ fɔ ko politiki mɔgɔw limanaw a ko ale bɛ ko in ye ko damadɔ de la o ye min ye politiki mɔgɔw kan'a kɛ i b'a fɔ ko ayiwa musalaka kuma kulɔlen bɛ kɛn t'a la k'o kɛ taɲini ye walima ka yɛrɛ ko yɛrɛ k'o kɛ sanfɛ ko ye walima ka nafolo kɛ
masakɛ ye k'o bila fɛn bɛɛ sanfɛ awa ka jɔyɔrɔ ko k'o fusaya fɛn bɛɛ lajɛlen ye awa min ye Koniba Sidibe ye a ko Mali jamana nafolo tiɲɛni walima ka yuruku ka dɔ fara o kan an ka jamana kɔnɔ awa ko nin tɛ fɛn ye politikimɔgɔw sen kan ka ye fɛn min na politikimɔgɔw de kan ka misali yira a ko fɛn min ye Mali ka yɛrɛya ye n'o ye souveraineté ye awa ko o man ka kɛ i b'a fɔ ko a damata ko walima miirina laban min n'o bɛ jamanadenw na patriotisme ko kuma min fɔ n'o ye fasodenya ɲuman ye o man ka kɛ ko a kuma bɛ da la dusukun na min ye MODEC ɲɛmaa ye a ko n'i y'a da ale ma bi maa min kan ka kɛ misali fɔlɔ ye o ye Mali politikimɔgɔw de ye u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u kana kɛ jamanadenw ka dalakan ye k'a fɔ kuma bɛ jalaki de bɛ bin u kan a ko a b'o kuma ɲɛsin a teri politikilakaw de ma limanaw min ye premier ministre kura n'o ye général de division Abdoulaye Maïga ɲininkali kɛlen bɛ soir de Bamako fɛ bi n'a sɔrɔla baara min kalifara la limanaw baara in n'a na se a kɔrɔ ɲininkali do dɛ sabu limanaw jamanaden caman de bɛ bi minnu sigilen bɛ ka layidu caman de kɔnɔ n'i y'a lajɛ maaw ɲininkara soir de Bamako fɛ min bɛ tali kɛ gouvernement kura min sigilen filɛ nin Namori Sumaworo ale ye chauffeur ye a ko n'i y'a da ale ma limanaw ko tiɲɛ yɛrɛ la Mali sira ko kɛrɛnkɛrɛnnen la Bamako yan sira tɛ yan dɛ sira tɛ Bamako yan Mamadu Jabate ale ye pièce détachée feerela ye ale ko gɛlɛya minnu bɛ yen bi limanaw o ye jiko ni baloko de ye jiko ni baloko gouvernement kura in n'a nana ko a kan ka hakili t'o la k'a b'a ɲini gouvernement kura in fɛ limanaw min ye Malidenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya u hakilila la cogo min na gouvernement kura in kan k'i jija k'o baara kɛ min ye Aminata Traoré ale ye gwadomuso ye ale ko gouvernement kura min sigilen filɛ nin a ko hakilila foyi man ka y'u la fo Mali ɲɛtaga n'i y'a lajɛ ko min ye Abdul Karim Touré ale fana ko gouvernement kura in bi a sigilen min filɛ nin ye limanaw k'u ka kuma dabila kuma tɛ foyi ɲɛ fo ka baara de tugu a la ko premier ministre min ni n'a sugandira ka kɛ furanjɛla fanga ministre ɲɛmaa ye ko dɔwɛrɛ tɛ u ka fɛn kelen ta limanaw ko k'u ka hakilila fɔlɔ ye baara fɔlɔ o ye kalata ye walasa jamana bɛ se ka bɔ ni furanjɛla fanga in kɔnɔ soir de Bamako limanaw a ye ni kunnafoni nin sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. limanaw an bɛ don min kɔnɔ o ye fasidi sɛbɛn min n'u k'a ma ko le témoin seere limanaw témoin ko yɔrɔ ni maaw hakili b'a la n'i y'a lajɛ min ye Forsat o ye Mali finitigiw ka kulu dɔ ye a ɲɛmɔgɔya tun bɛ min ye Umaru Samake bolo commandant Umaru Samake limanaw k'a bila la dɛ témoin de y'a nin kuma fɔ bi a ko nin ko in kɔni kɛra a bɛ n'a fɔ yɛrɛ a kɛra maa ma bɔ a kalama n'i y'a lajɛ a ka bilali min filɛ nin yɔrɔ k'a bɛ n'a fɔ nin kɛra M5 RFP maa minnu bɛ yen n'o ye wulikajɔ kɛ Ibrahim Bokar Keita ka fanga waati o binni na ni marifa cira olu la limanaw dɔw ni tora la tɔgɔ dara maa min kunna o ye Forsat maaw ye k'a fɔ ko Forsat maaw minnu tun ye lakanabaaw ye a waati la limanaw maa min yɛrɛ tun bɛ a Forsat ɲɛmaa kelen na o ye commissaire commandant police Umaru Samake ye hali n'a sɔrɔla limanaw sariya tun y'a nɔ minɛ nka o kɔfɛ a finitigi tɔnɲɔgɔn baarakɛlaw de wulila ka taa a sama ka bɔ Bamakɔ kura limanaw kaso b'o la k'a tɛ don kaso la nka hali n'a sɔrɔla kɔfɛ limanaw a yɛrɛ tilala ka taa i yɛrɛ di limanaw n'a tun b'o kaso sigi de la na kɛ a ye hakɛ min kɛ kaso la waati min dira a ma o waati de banna nka limanaw ko in kɔni kɛra i b'a fɔ ko jigi waro fasugu dɔ sabu M5 RFP tɔnden minnu bɛ yen n'olu ni bɔnɛna ni wulikajɔ in na limanaw a M5 RFP minnu tɔw bɛ yen bi olu politiki ko hami yɛrɛ walima jɔyɔrɔ ko hamiw ni fɛn wɛrɛw la k'olu yɛrɛ ma ɲinɛ u tɔɲa ninnu kɔ limanaw kuma bɛ nin dabolo de kan an b'a kun cɛ waati yɛrɛ kama ni Nouvelle Horizon ye limanaw Nouvelle Horizon ko min ye Nuhum Dabitaw maa wɛrɛ tɛ limanaw ale ye CNT maa de ye maa min nu jalaki minnu bɛnnen bɛ Madame Boire Fili Sissoco kan o jalaki kelen bɛnnen bɛ ale Nuhum Dabitaw kan limanaw ko Cour suprême y'a laɲini kɛ araba tɛmɛnen novembre kalo tile 13 k'a fɔ a fɔra ko u bɛ fɛ ka kanabila sɔrɔ n'o ye liberté provisoire ye nka ko Cour suprême ma sɔn dɛ min ye Madame Boire Fili Sissoco ani Nuhum Dabitaw ye
colonel Nuhu Dabitaw a na kɛ yɔrɔ Mali ka avion sanko ni finitigiw ka avion sanko min n'a kiri n'a daminɛna hali n'a sɔrɔla kiri in a sonsorola fɔlɔ k'a bila ka taa kiritigɛlaw ka lajɛrɛ wɛrɛ la n'o ye situation wɛrɛ ye Nuhu Dabitaw ko ale kɔni dabali fana banna sabu ale yɛrɛ de ye a to CNT kɔnɔ birifini min b'a kan k'o to yen jamanaw ka t'i yɛrɛ di sariya ma nka n'ale ko ka bɔda di ale ma ko boliyɔrɔ t'ale bolo dɛ ale tɛna boli tuma bɛɛ ale bɛ sariya de ka bolo kan jamanaw waati de sera an b'a bila yan an ni sɔrɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna sini ayiwa ni Ala ye kow taabolo ɲɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di wɛrɛw kɛ aw ye aw